An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la. Aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. San o san an ka jamana i n'a fɔ jamana wɛrɛw b'a kɛ cogo min na u bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen fila ta ka ɲɛsin an ka togodalamusow ani dunkafa sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na. Bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min ni togodalamusow ka nisɔndiya don don. Donc ɲinan ta thème fana tɛ fɛn wɛrɛ kan n'o ye muso ni waati yɛlɛma. Waati yɛlɛma aw yɛrɛ b'a la sisan waatiw yɛlɛmalen de don. Sisan sanji tɛna na tuma na sanji hakɛ mun kan ka na sanji tɛna. Awa wagati dɔ bɛ kɛ n'i ye danni kɛ i ka danni i b'a kɛ dɔrɔn fiɲɛ yɛrɛ sababu kama san tɛna i ka sɛnɛfɛn bɛ tiɲɛ. Donc baw bɛ ka gere jɛgɛw tɛ ka sɔrɔ jɛgɛ tɛ baji la jɛgɛw tɛ se ka wolo. Donc fiɲɛjɛla min bɛ na a bɛ kɛ sababu ye a bɛ na ni ja ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Donc wagati yɛlɛma in fana hukumu kɔnɔna na an kan ka an ka baaraw kɛ k'a bɛn wagatiw kɛcogo de ma. Sɛnɛfɛn minnu n'an b'u sɛnɛ ni ji tɛ labɔli kɛ bilen sɛnɛfɛn si teli minnu bɛ yen si ɲumanw ni si kolokololenw k'o lase sɛnɛkɛlaw ma. Donc il faut que an bɛn o siw de ma si minnu n'an bɛ se ka a dan hali ni ji bɛrɛma na n'an bɛ se ka sɔrɔ k'a la. A filanan ye min ye o ye musow ka dugukolo ko ye. Donc il faut gouvernement de ka jateminɛ kɛ dugukolo ko la u ka musow ka dugukolo a ka sécuriseli ye mun ye ka sɛbɛn k'a la sɛbɛn b'a to n'a dir'i ma ka sɛbɛn k'a la n'a tɛ se ka minɛ i la bogobogo. Ɲinan ta min kɛra joyilakaw fɛ yen nɔ a kɔni kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye an ka togodalamusow u bolo k'u ka baarakɛlenw bayɛlɛmafɛnw an'u ka sɛnɛfɛnw k'o bɛɛ lajɛlen jira an ka jamana ɲɛmɔgɔw la minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ togodalamusow ani dunkafa sabatili ma Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la joyila ye musow ka réunion min kɛ ɲinan n'o kɛra joyila ya a kɛra hakilina ɲuman kɔnɔ ne nisɔndiyara joyilaka bɛɛ nisɔndiyara. Donc bi min kɛra bi ministre saba ka na joyila ka na ni journée fila kɛ ɲɔgɔn fɛ journée des femmes rurales journée de l'alimentation fɛn ba don anw fɛ yan bi. Donc nisɔndiya kɛnɛ don bonya kɛnɛ don ka tâche bila fana ka taa gouvernement ma k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka président de la république vraiment k'a waleɲuman dɔn a bɛ baara min kɛra vraiment don o don an bɛ dugawu kɛ ala k'a yiriwa. Min kɛra nin ye ani kan k'a dɔn musow la u ka cɛsiri u ye plateforme fila de sɔrɔ. Donc o kɔrɔ ye di sisan muso k'u cɛsiri plateforme nin baara cogo la a ka ɲa. Donc vraiment nin koba ye nin nisɔndiyara joyilaka bɛɛ nisɔndiyara bi nin diyara anw ye nin bonyana anw ma. Wa nin lajɛrɛba in ni an ka minisiri caman tun bɛ a kɛnɛ kan i n'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka minisiri ani togodalamɔgɔw ka minisiri ka fara muso denw denmisɛnninw ani du u ka minisiri kan ani dunkafa sabatili minisiri. C'est que an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ kɛnɛ barikama de kan ɲinan yaw san o san minisiriso fila in bɛ tasi bila kɛ ka taa don ma don min n'o ye muso tɔgɔla don ye ani don min n'o ye dunkafa tɔgɔla don ye. An y'a ye k'a fɔ an minisiriso an ka jɛ an ka kɛ kulu kelen ye o bɛ musakaw nɔgɔya o b'a to an bɛ ɲɔgɔn dɔn o b'a dɔn mɔgɔ timi don ɲɔgɔn na. Donc bi an bɛna joyila de kan Mali togodalamuso bɛɛ bɛ yan k'i minɛ Kayi fɔ Kidali a sɛnɛkɛla bɛɛ bɛ yan k'i minɛ Kayi fɔ Kidali. An nana ɲɛnajɛ in kɛ ka mɔgɔw hakili lajigin fɛnw na fɛn min ni o kan ka hakili lajigin o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye an y'a ye k'a fɔ sisan waati yɛlɛmɛ bɛ yen yɔrɔ bɛ an ka yɛlɛmɛ tile bɛ bɔ a bin a bɛ taa bin a bin yɔrɔ mais sanji bɛna tɛ bɔli kɛ sumanw tɛ se joona sumansi ɲɛnama tɛ mɔgɔw bolo an y'a ye k'a fɔ an bɛ fɛɛrɛ kɛ pour que mɔgɔw k'u ka sɛnɛkɛ taabolo yɛlɛmɛ parce que y'a mɛn ko changement climatique bɛ na yɔrɔ yɔrɔ ni sanji milimètre 400 500 kun bɛ na o tɛ sɔrɔ tugun 500 kun bɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ 300 de bɛ yen. Donc n'i ma wuli dɔrɔn samiya bɛ taa k'i da. Donc an y'o ladilikan di sɛnɛkɛlaw ma parce que bi tile kun y'o dɔ ye ani musow fana musow ka dugukolo ko ni musow u bɛ dugukolo ko nɔfɛ loi d'orientation ko ni an ye dugukolo dilan dɔrɔn an ka fɛɛrɛ kɛ an ka dɔ d'u ma. Donc an bɛn'o bila ba la pour que musow ka se ka dugukolo sɔrɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinan sigili a nafa bonya kama jamana ɲɛmɔgɔw y'a laɲini ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin togodalamusow caman ma yaasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ yaasa min b'a to dunkafa o ka sabati Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ.
ka sanga ni ɲɔgɔn dɛmɛ ani dɛnkɛrɛfɛli kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o kalo ni an b'a wele ko mois de la solidarité o kadara kɔnɔna na Sotelma Malitel musow minnu bolo bɛ ca la ani minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye an bɛ min wele ko comité des femmes de la Sotelma ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin muso lasirilenw minnu garisɛgɛ kɛra sugunɛbɔnbana ye n'u bɛ hôpital Point G la. Mois de solidarité donc dɛmɛ dɔn kana banabaatɔw ma donc an Sotelma muso an ka comité des femmes ani an ka muso retraitelenw ka groupe an farala ɲɔgɔn kan n'an ka direction générale ka dɛmɛ kana dɛmɛ di an ka femme fistuleuses ma donc bana mun do a bana b'a sɔrɔ musow b'a sɔrɔ u jigintɔla ni muso fitininw dira furu la donc bana tɛ mun bɛ yɛlɛma mɔgɔ fɛ donc fura sɔrɔla la u b'u furakɛ bon hali n'u furakɛra il faut que dɛmɛ ka don u ma parce que a caman bɛ yen nɔ u b'a sɔrɔ cɛw taara k'u to dɛmɛbagatɔ wɛrɛ tɛ la donc mois de solidarité kɔnɔna na Sotelma direction bɛ dɛmɛ don a ka musow la u kana ani a yira donc o de la ɲina an nana ni finiw ni safinɛ ani eau de javel an nana n'o ye ko d'u ma u k'o fara u bolo an kɔni y'a daminɛ san o san ala barika la an bɛ na ni mois d'octobre sera an bɛ na yan parce que an ye femme fistuleuses de bɔ an ka plan d'action na an ka programme an ka san programme an bɛ activité wɛrɛw kɛ mais ni mois d'octobre kɔni sera o fanba ye femme fistuleuses ta ye. O kadara kɔnɔna na ni musojɛkulu u ka fɔla olu ka wuli ka jɔ nin kalo belebele in kɔnɔna na o de ye ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin musolaka minnu bɛ yen ni ala y'u garisɛgɛ kɛ ni bana cɛjugu la yaasa u k'a dɔn k'a fɔ ko maaw hakili b'u la ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. N'a an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ala barika Sotelma ka musow ka ɲumankɛli de y'a kɛ u sera an bara u sera hôpital la yan nɔ u ko k'u nana dɛmɛni de kɛ musow mun ye kasara ye minnu sɔrɔ u bɛ jigi waati min na donc an b'a fɔ fistule o fistule ninnu ye bana ye mun ye an b'a fɔ ko bana tɛ a bɛ komi jogini de nana ka sɔrɔ u nana den wolo la o de y'u sɔrɔ parce que u ma dɛmɛbaga sɔrɔ o fɛɛrɛ de y'a sɔrɔ donc sugunɛ bɛ bɔ u ka sugunɛ bara la ka na u ka musoya fanfɛla la donc sugunɛ bɛ surunun donc an b'o fɔ de fistule tubabukan na donc a bɛ kɛ cogo min na comme n y'a fɔ sisan u nana n'u jigini gɛlɛyara u bolo fistule de bɛ kɛ mais jogini mun kɛra a bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ kɛnɛya donc k'a fɔ ko n'u y'u sɔrɔ u tɛ kɛnɛya u tɛ tiɲɛ u bɛ se ka kɛnɛya fo ka den sɔrɔ kɔfɛ. dɛmɛ minnu nu musolaka ninnu garisɛgɛ kɛra la ka bɔ Sotelma musolakaw yɔrɔ la o bɛ taa kuma taxi tafe 300 safinɛ carton 50 eau de javel bouteille 50 ani t-shirtu ni Sotelma logo bɛ u sanfɛla la k'o ɲɛsin ni muso lasirilen ninnu ma n'o ye sugunɛji bɔnbana ye. An nana ni fɛn min ye an y'a ye an y'a minɛ an bolo fila la an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo muso la dɔnni ma nɔgɔn dɛ hali mɛmɛ directeur b'i sigi a ka bure kɔnɔ ye an bɛ dɔ bolo yan dɛ an bɛ min bolo yan n'o ma jija mɔgɔ muso kuru la dɔnni ma nɔgɔ a kɔni ye duwawu don k'ala k'an bɛɛ kɛnɛya ala k'o duwawu minɛ banajugu ni a ma mun sɔrɔ ala kana du garisɛgɛ la a b'an mun na ala k'anw kɛnɛya ala k'an ta fanga di an ka dɔgɔtɔrɔ ma ala k'an ka ɲɛmɔgɔ san kɔrɔ a ye nin bɔ yɔrɔ min na ala k'a ɲɔgɔn caman bila ye ani cɛ ani baraji ala k'aw sara kɛwale la a kɛ baara bila kɔrɔ ye a kɛla a bɛna banajugu ye. Nin dɛmɛ in min talen filɛ ka ɲɛsin muso lasirilen ninnu ma a diyar'u ye kosɛbɛ bari sabu k'a da kan u ye dugawu don kɛ ka ɲɛsin Sotelma musow ma u ka nin kɛwale in na an b'a fɔ ko ala ka banabagatɔ ninnu ala ka nɔgɔya k'u bɛɛ lajɛlen ka Sotelma Malitel musow k'u fo k'u barikada. Faransikaw ka lasigidenso ɲɛmaa muso min b'an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ a ka ni visite in bɛ bila kadara min kɔnɔ o de ye jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali jamana ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko caman na hali bi o ka se ka sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na sigida ɲɛmayaso la o jɛɲɔgɔnyaw bɛ boli saniya kow dugu cɛ ɲali n'a fɛrɛli ani yelemɛnɛ kow de kan foroba yɔrɔw la
Mali jamana ma ɲɛmaw ani sigida ɲɛmayaso u ka laɲini belebele ye fɛn min ye o de ye ka Bamako cɛɲa k'a yɔrɔw fɛrɛ ka kɔn farafina ani faransi ka lajɛrɛ belebele nata ɲɛ min bena bisimila Mali jamana fɛ Bamako wa fɛn min ye o saniyako kunkan ye u haminako gɛlɛnba de ye o ye hali ni lajɛrɛw bisimilali tɛ Mali jamana a ka saniyako a n'a fɛrɛliko be se ka sabati cogoya min na Faransikaw ka lasigidenso ɲɛmaya muso min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ Eveline Decor ale ka ni visiti in kɔnɔna na Bamako sigida ɲɛmaaba maire du district de Bamako n'o ye Adama Sangare ye ale y'a jira k'a fɔ kɛnɛ in kan sigida ɲɛmayaso a n'a cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko fɛn min ye Faransikaw ka lasigiden muso in ye min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ k'a ka nin bɔɲɛ ni foli ka kan ni ka segin k'a da tulo kan kɔkɔrɔmadɔni wale min n'u bi k'a ta ka Mali jamana sɛgɛrɛ ko o fana ni foli belebele ka kan lasigiden kura min nana an balimamuso do a y'a ɲini kana bɔ an ye k'a dɔn a bɛna sigi nin dugu in de la donc a nana dugu ɲɛmɔgɔw fɛ yen k'a dɔn sigili bɛna kɛ kan min kan an bɛna se ka ɲɔgɔn dɛmɛ dugu baara la cogo min an ye minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔrɔ ani minnu kan ka kɛ an kun b'o kumaw de la bon ale nali ani lasigiba min kan ka kɛ yan san kura daminɛ na olu donnen don ɲɔgɔn na donc a tun b'a fɛ k'a dɔn o kɔnɔna la an ye baara minnu boloda olu bɛ niveau min na an k'olu ɲɛfɔ a ye an ka baro kun b'o de kan Mali sigida ɲɛmaaba ka fɔ la a ko nin bɔɲɛ min kɛlen filɛ nin ye Faransikaw ka lasigiden muso fɛ min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ka ɲɛsin ale ka cakɛyɔrɔ ma ko a nafa ye belebele de ye wa nisɔndiya koba de don sigida ɲɛmayaso bɛɛ lajɛlen bolo kunkɔrɔta ko don sigida ka ɲɛta badabada la wa ko kunkɔrɔta belebele o ye Mali jamana kɔnɔdenw ani Faransi jamana kɔnɔdenw de ta ye lajɛrɛ in don lajɛrɛ in tɛ est-ce que lajɛrɛ in fɔra a ma mɛn o mais je pense que mairie kɔni bɛɛ y'a dɔn ko mairie kan ka saniya kɛ mais n b'o de fɔ mairie kelen tɛ saniya kɛ mairie ni aw de bɛ saniya kɛ a y'an dɛmɛ aw de kumakan min se bɛɛ ma k'a fɔ mɔgɔw ye saniya ye an bɛɛ de ka ko ye Eveline Decor a ko fɛn damadama bɛ yen nɔ lajɛrɛ belebele labɛnni kun kan a ko a bi o da u tulo kan walasa u ka baara kɛ ni o hakilina in ye min b'a to labɛn min bɛ Mali jamana ŋaniya la ka kɔn ni lajɛrɛ belebele in ye o baara bi sabati cogoya minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a ye k'a fɔ ko saniya ko a bɛ ni i bɔra dugu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ ma saniya ka kɛ mɔgɔw sago ye a y'a ɲininka an b'a fɛ ka mun de kɛ walasa ka se ka taa ɲɛ an bɛ min kan an y'o f'a ye donc a ko k'a y'a mɛn a n'a ka baarakɛla minnu nana ɲɔgɔn fɛ olu fana y'a fɔ fɛn minnu ni fɛn minnu se ka k'o kɔnɔna la u y'olu sira yira an na an b'a lajɛ k'olu sira taama ka kɔn ni visiti in kun cɛli ɲɛ Mali sigida ɲɛma a ye bonya kɛ Faransikaw ka lasigiden muso min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ni lajɛli fɛn dɔ datugunen dili ye a ma sani u ka kanbɛn da ɲɔgɔn ye ani ka jigisigi kumaw fɔ ɲɔgɔn ye min bɛ Faransi jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ kabiri ni san caman ka sanga ni ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni an b'a wele ko mois de la solidarité ni nin y'a ta ko 22 ye san 2016 o kadara kɔnɔna na musojɛkulutɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye n'an b'u wele ko Fédération nationale des collectifs d'organisation féminine du Mali FENACOF Mali n'a ɲɛmaa ye madame Dambele Wulematu So ye u farala ɲɔgɔn kan k'u bolo fa k'a ton ka muso lasiribaatɔw k'u dɛmɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min na mois de la solidarité hukumu kɔnɔna na ni musojɛkulu ninnu u ka nin sigili senfɛ u ye kɔrɔfɔw caman sarada minnu bɛ kɛ sababu ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden k'o kɛlɛ k'o bɔ an ka jamana kɔnɔ madame Sempara Saran Traoré ale yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyana nin ko la kosɛbɛ ka fara Mali muso tɔw kan u ye réseau kura min bila sen kan n'an b'a wele ko Ressort Mali ale bɛna kɛ baarakɛminɛn ye ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ani kɛrɛfɛden kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka musolakaw k'u dɛmɛ ka tila ka hakilina minnu b'u la yaasa nin kɔrɔfɔ ninnu n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli o ka don ba la min bɛna kɛ sababu ye ka lafiya ani hɛra o ta ko ɲɛsin an ka lujuratɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kaloba in kɔnɔna na n'o ye mois de la solidarité Mali musow u ka nin kuluba ye n'o ye FENACOF ye ale ka laɲini n'a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ o ɲɛsinnen don ka maaw dɛmɛ se tɛ maa minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw olu minnu sɛgɛnnen don gɛlɛya jugu minnu b'u kan ka belebeleba b'o la o ye FENACOF Mali ka laɲiniba dɔ ye an dalen b'a la k'a fɔ ko u kɛlen filɛ ka baarakɛminɛn kura min bila sen kan nin ale na kɛ sababu ɲuman ye musolakaw ma bari sabu k'a da kan a bɛna fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ don n'a nataw la olu na kɛ nɔgɔya dabaw ye ka ɲɛsin musolakaw ma ko jamana tɛ jɔ musow kɔ du tɛ jɔ musow kɔ wa musoya ko o yɛrɛ tɛ kolankolon ye Mali musow ka sanga ni FENACOF ka laɲini u
bɛɛ lajɛlen nɔ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yaasa degun ani gwɛlɛya min b'u kan fura ka sɔrɔ o la. Ka sanga ni farafina ani faransi jamana ka ɲɔgɔn kunbɛnba ye ni nin y'a ta ko 27nan ye min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ kalo tile 13 ka taa se kalo tile 14 ma san 2017 o kadara kɔnɔna na Mali musow u kɛlen bɛ ka wulikajɔw bonya yaasa u na farafina ani nansara musolakaw u kunbɛn hɛrɛ ani baden la cogo min na ni ka hakili jagabɔw caya ka ɲɛsin o waleya in ma. Donc an nana bi kana musow ka baara kuncɛ u ye baara min daminɛ région kɔnɔ u bɛna o de fara ɲɔgɔn kan pour que sommet-ba min bɛna kɛ janvier la o kuma min kan ka taa fɔ farafina ni faransi présidentw ye o kuma u ka labɛn pour que problème dimi min b'u kan tɔɔrɔ min b'u kan faamaw k'o dɔn pour que k'u dɛmɛ o la. Donc an nana o réunion fɛ Mali premier ministre yɛrɛ nana ka na a ko inauguré a kɛra bonya ye. N terikɛ in faransi lasigiden min bilalen bɛ ne yɛrɛ kɛrɛfɛ nin fɛn organisation na mɔgɔ ɲɛnamaba don mɔgɔ ladiri don parce que kalo o kalo u bɛ na ka na an dɛmɛ pour que sommet in ka ɲɛ. Donc mɔgɔ min bɛ na i nɔfɛ kalo o kalo k'i dɛmɛ o tɛ se ka k'i jugu ye dɛ. C'est pour ça ne fana ko an ka faransi fo ka faransi lasigidenw fo ka Mali musow fo parce que musow ye baara kɛ vraiment ne yɛrɛ kabakoyara ni musow tɛ nin baara sugu ka gɛlɛn. Donc k'u fo k'a f'u ye an jigi b'u kan farafina jigi b'u kan faransi fana jigi b'u kan. U ka ko la n terikɛ Frédéric ye min fɔ dugukolo ko donc le problème d'accès à la terre ka wari sɔrɔ k'u ka projet fɛn le financement et donc entre autres quoi a y'olu fɔ mais musow de b'a dɔn problème b'u kan dimi min b'u kan mun b'a to n'o dimi ninnu bɔra yen olu bɛ se ka taa ɲɛ musow de bɛ n'o bɛɛ fɔ. Donc an b'a to ni u tilala atelier in na musow yɛrɛ k'o fɔ jama ye. An bɛ aw ladɔnniya ka yira k'a fɔ ko u ka nin bi lajɛrɛ a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin nin ɲɔgɔn kunbɛnba in o baara ɲɛbilaw ɲɛnabɔli ma min bɛna kɛ waati ye ka musolakaw ka ca an'u ka baarako an'u ka nafasɔrɔ siraw olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka bɛn ni nin ɲɔgɔn kunbɛnba in ni o bɛ farafina yɛrɛ ka ɲɛta kofɔ. Bi sigili bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɛn ma an ka jamana bɛ na labɛnba dɔ bisimila sankura nata kalo fɔlɔ la. O labɛn in ɲɛbila baaraw dɔw de ye nin ye bari anw y'a kanu o kunbɛn bɛ to ka kɛ faransi jamana ni farafina jamanaw cɛ san 2 o san 2 a bɛ deli ka kɛ k'a sɔrɔ a bɛ kɛ minnu kama u tɛ ɲininka u haminakow la u tɛ ɲininka u kungow la. Anw ka ɲina baarakɛ jɛkulu n'o ɲɛmɔgɔ bɛ Abdala Kulubali bolo ale y'a kanu an ka farafina siniɲɛsigi ye jɔn ye musow ani denmisɛnninw ani jagokɛlaw. Donc a y'a kanu labɛn wɛrɛw ka kɛ ka kɔn kunbɛn in ɲɛ. O labɛn ninnu senfɛ musow hamina denmisɛnninw haminaw jagokɛlaw haminaw ani maa sugandilenw n'o ye élu ye olu fana ka ɲɔgɔn kunbɛw bɛ yen nɔ pour que k'u haminaw fɔ hamina minnu bɛ sɔrɔ ka taa da jamanakuntigiw ka tabali kan n'u bɛ kuma u ka jamanaw tɔgɔ la wagati minnu na. Donc bi labɛn b'o de kɔnɔna na Mali kɔnɔ an ye région bɛɛ lajɛlen kɛ an taara ka taa musow kuma ɲɔgɔnya hamina minnu bolo u y'o fɔ. Donc bi an ye Mali musow bɛɛ lajɛlen de wele. An ye min mɛ région kɔnɔnaw na an bɛna ka n'o da u tulo kan hakaja minnu yɛrɛ bɛ tɔn ɲɛmɔgɔyaw la yan nɔ hamina ko minnu bolo fana a bɛ fara a kan. Donc bi kunbɛn in b'o kan mais an y'a kanu fana an ka région ɲɔgɔnyew kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɔra kosɛbɛ kosɛbɛ musow bolo o ye dugukoloko ye ani musakako n'u taara banku la walima n'u taara kɛsunu na u tɛ juru tata sɔrɔ. Donc an y'a kanu bi ka mɔgɔw wele o ko ninnu dɔnniya bɛ mɔgɔ minnu na u ka n'u sigi ka fɔli kɛ musow ye yaasa u ka se k'a faamuya. Dugukoloko gɛlɛya mun de bɛ a to musow tɛ dugukolo sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ bi musakako mun de kama musow tɛ wari sɔrɔ banki la u t'a sɔrɔ juruta kɛsunu na hali n'u y'a ta juruta kɛsunu na a bɛ laban k'u coro mun de b'o kɛ. Donc an ye maaw wele minnu b'olu kalama olu bɛna ka na ɲɛfɔli k'an ye. N'o bɔra yen nɔ an ka jamana yɛrɛ fana dɔnnen bɛ ni sɔrɔfɛn dɔw ye nin wagati ninnu kɔnɔna na an bɛ fɛ ka kuma olu fana kan o ye mun ye o ye situlu ye o ye mun wɛrɛ o ye mangoro ye o ye mun wɛrɛ o ye gomme arabique ye. Donc an bɛ don min ko bi o produit ninnu kelen bɛ ka dawulaba de sɔrɔ kɔkanna na. Mali bɛ se k'i labɛn cogo jumɛn jango ti musolakaw bɛ se k'u labɛn cogo jumɛn na yaasa tɔnɔ ni nafa min kan ka sɔrɔ olu la u ka se k'o sɔrɔ ka kɛɲɛ ni denbayaw ka musakaw tali bari doni caman bɛ yen n'aw yɛrɛ b'a kalama a b'an balakaw de kun kan. Donc bi labɛn kɛ ni Mali musow hakilina an bɛ bɔ ni o de ye k'o kɛ sɛbɛn ye ka farafina musow kunbɛn n'a ye
mois de décembre nata kɔnɔna na ni faransi muso an'an balimamuso minnu kɛra tungafɛ muso olu fana bɛ na an bɛ sigi ka fɔ dɔ kɛ o ye farafina musow ka sigi ka fɔ ye donc mali musow bɛ k'u labɛn bi ka o kunbɛn de makɔnɔ. an b'a yɛrɛ la k'a fɔ ko musolaka maa 100 caman ka bɔ mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin lajɛrɛ belebele in kɔnɔna na yaasa u bɛɛ lajɛlen ka hakili jagabɔw kɛ tile 2 kɔnɔna na yaasa yanni ɲɔgɔn kuma in cɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ u ka gɛlɛyaw la. Bamako sigida 5nan baara bolodalen min ɲɛsinen don a ɲamanko ɲɛnabɔli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲama minnu bɛ bɔ an ka labitanisow la ɲamankolo gɛlɛnw a n'a jimaw o baara bolodalen musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 2 ani miliyɔn 200 la baara in yɛrɛ sera ka dangɛnɛmaya ni an ka jamana ni Japon ka tɛgɛ di ɲɔgɔn de baara bolodalen in sigira sen kan san 2009 a bɛ tali kɛ san 3 de kɔnɔ ka Bamako sigida 5nan jɛya. Bamako sigida 5nan kin 6 minnu bɛ yen a bɛna kɛ sababu ye ka ɲama lasakoli nɔgɔya olu bolo ni minɛnw ye minɛn minnu dilannen don a kama. kabini an donna yan 2009 anw ye saniya kɛ k'an kunko ye an y'o don an ka plan kɔnɔna na an ka plan de développement économique et social n'o ye gafe ye gafe mun ye an ka seere ye n'an bɛ se ka ɲininka la k'a fɔ aw ye mun boloda donc an ka bolodali la o plan in kɔnɔna na an ye plan triennal de kɛ mun y'a k'an y'a kɛ san 3 ko ye parce que n'i sigira san 5 i bɛ se ka san 5 baara kɛ i tɛ baara kɛ fo san 3 donc an y'an ɲɛsin sanuya de ma n'a y'a mafilɛ an ye fɛn fɛn kɛ a bɛ sanuya kunko kan an hakili ma bɔ tɔw kɔ dɛ a jiralaw la k'a fɔ an bɛ ɲama kunbɛn ɲama minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow la n'o bɛ fɛnw se mɔgɔw ma o bɛ kunbɛn jinɔgɔ bɛ kunbɛn ani fana min ye ka kunnafoni di ka maaw bɔ u ka kan ka min kɛ u ka kan ka min sara parce que n'i nana duguba kɔnɔ sarali b'a la dɛ e ko i bɛ saniya fɛ i bɛ kuran fɛ i bɛ ji fɛ i bɛ lafiya fɛ i t'a fɛ sɔrɔ ka se i ma a fɔ i ka dɔɔni sara la dɛ parce que min b'a bɛ kɛ wari de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. Nin baara bolodalen a bɛ na dɔ fara baara bolodalen 3 de ka baarakɛtaw kan minnu bɛ ka kɛ ka ban Bamako sigida 5nan na sigida denw ka saniya kama. Maire Boubacar Ba y'a fɔ cogo min na an bɛ ɲɔgɔn bolo bi tɛ o ye tiɲɛ ye donc an y'u dɛmɛ u fana u y'an dɛmɛ barisa agir n'a ko a bɛ baarakɛyɔrɔ la ni maire ma sɔn a tɛ se ka kɛ o de y'a to fɛn minnu dira bi équipement minnu dira bi k'a fɔ mairie baarakɛlaw ye k'a fɔ population yɛrɛ ye k'u janto a la k'u janto lo k'u minɛ ka ɲɛ a fɔra bɛɛ y'a fɔ nɔgɔ in ni bana de bɛ taa ni hadamaden bana a tɛ se ka foyi kɛ a tɛ se ka yiriwa a tɛ se ka taa ɲɛ fo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o la pour que an ka se an k'an jogow falen fɛn dɔw bɛ yen a wariko tɛ an yɛrɛ kun ka Japon fo ka wale ɲuman dɔn ani cɛ ani baraji a ye nin mun kɛ tan ala k'a to a k'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ Mali bɛɛ kɔnɔ district bɛɛ kɔnɔ. Ni lajɛ min kɛra maa ɲɛma caman tun bɛ a kɛnɛ kan seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fɛnɛ tun bɛ n'o y'an ka artisiw ye bonyamasegin kɛra ka ɲɛsin maa ɲɛma dɔw ma ni attestation dili ye u ma k'a sabu kɛ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye baara bolodalen in dangɛnɛmayali la. O de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ nin dɔgɔkun in na k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛɛ laseli nata ni ala sɔnn'a ma.